Ambe jumala bi avril kalo klita ani fla samba fla ani muganani amunu sogolinu ana maliko na maliko ka maliko na funi brolo sirofe obra jalini atuma bismillah kuna funi okeneka kuna funi adam nela kasangani anga jamana nyema okelen ko feka angania koni ta femi fangani toni o parti politique yi ka ulu bela jiralen koni ka barojo anga jamana ko na la forta se yamori yakura koni didi maula o kama femi autorité de la communication ni abifuma ko akini o koni kuna fundi so ni kuna fundi lo bela jiralen koni ka nyema ya suba ulu fana koni ayira ka fo ama daga jabrani soshi ama daga arajo sosi ama daga kuna fundi sirashi e ka fenye fangani to ma o koni ka kuna fundi o chari wal makauka wale ado ko ni fofota se ko publicité o kelima ani to wera munu ko ni be munu ga wale oni feminye fanga ni to ma ko ni ga wale o be baro be talike nyogona ode okumu ko na la feminye maison de la presse olu ko ni boraka ayira ka foko olu te uyere yini kuma in ko na la olu tu yere yini ngani in ko na la kadaka uye ayira ka foko kuma ko na la ko be anyini feminye kuna fundi la brajra linkle na brajra len fe kuna fundi so brajra len beka ifanga faranyonga ko abe fo femme liberté de presse ni okoni kuna fundila koni kaseka ukabara koni ke lafia kona la tukum ani ukayere mahornya na chugoya mina ko obeseka di umatoko mina okama ko ulu koni tina uyere majigin ka benini la yini ko fali okoni amita besoba kasanga sungolo kalo yeli okomo ko nay kuna funi okoni ayira ka foko sungolo kalo yira kuchala kerekere ya besoba dugo ko nala nga kasanga ni okuna funi ya dile femi besoba almami alera koni mboraka kuma inkalontigia o wakati ko nala ay ayira ka foko kuma inkoni te chenyi al nasorla ako kuma nunu koni ko fe mawi selike don ko falen ko na mo tugula don kalo koni yeli ko kuma oko o koni ko fe femi besoba almami yere abora ka yafanyini koni ke femi marabulu nyama ko ni fe ani dugu yere kon sigi bo brazil fe avril kalo klita tamini o bena arabaduma ay ayira ka fufili de ale soro o kama abe yafanyini ke nga o kon tabali abe la yini ke femi jamana fama ko ni fe ko siga fero ko ni sigi singa munu ye jonjoni wala saka siga kalo yini ko ni no ya chugo mina ani hajabu ko ni be siga soro ka ke jabi jelen chuko minima ko ni be dangani ya soro mina Sansa abi nyana maya anga jamana konnara kerengere la banaba marani ko banaba abi ma akli blagata banaba ka ko konyola sansa ulube che ko konyo bela jiralen koni oke nyon fe kasan mi koni krani dugu koni la mo nyama ko ni mi kala avril kalo klitante meni ka beni araba dunyi ko koni ayira ka fo femi ye nyina banaba konyo koni bina ke ka beni frafin kalo klibuga ani fulana tay ni o koni me kalo kli folo o koni masamba fla ani muga annani anga jamana dogono dula kerengrene la koro duku kon la kabini wakati chama femi karogren dinetikla ma ko ni ka wuli ka jo kama ka bingani waleta kanyeshi Burkina Faso sigiba ko ni ma o ma chama ko ni usigiro blakana unyema duku anga jamana kon la kerengrene la koro duku kon la amdum ne ko bi ukacha ubita mo ba chama ko ni na koro duku kon la munu Burkina be munu na sigi nyini o yoro ko ma ufe adulite mhoshila femme Ukraine jamana konala ni wakati na femme Ukraine fanani Russie ni nyogonche anga jamana ba malba kerekene la buludi nyogoma walima bara nyogonya konimbe oni Russie jamana ni nyogonche wa odorante jamana chama wero fene konimbe ala munu mi farafina klibi bulu walima farafina yere berajara len konala o kama Ukraine jamana fana konimbe wulika jola wala sa Russie jamana konika na seka usebega ya koni soro farafi jamana berajara len koni konala o kama afere koni wulika joni fero sigisinga kaka ambassade kon daile RDC Congo ni ko ni République démocratique du Congo ko ni ayaka ambassade daile no arabado o bake abani Congo ta ko ni temeni ko fe anana Côte d'Ivoire jamana ko na la ambassade ko ni daile ko ni barof na la nyana mayala yinno ulufi Congo alibi femi niko goma habe mako koni akli bila kata binkani wale ni lakana baliam koni meni dugu koni sigibaga ma olu koni ka goma na alera koni me Congo dugu konna la akoni ni atakalaje habeta sisa moko bachama la munu koni sara ka asabu koni keni binkani wale ma wale ya chejugo koni kata kanyeshi uma femi karo ka fo ma karo gele wale ma maningele ndo koni olufe
ta chati ka fe no ka sangani ya jilo ale koni tanyali o kama chada jamana premier ministre ni oyi a gouvernement nyamaye ka sangani akoni ka interview do koni mi ke la vio Afrique ma koni fe hay ayira ka fo ale koni te ma were fa fe koni ale be jamana koni ni fa fe ni o era koni ye gouvernement ka kuma kona la ay ayira ka fo ko ale te mo kola ale te yera kola ale be jamana ko la ay ayira ka fo je n'ai pas un camp, je n'ai que le camp du peuple. Tout ce qui est hors du camp de la République ne peut avoir ma caution. Okonna awiya yira ka fo kale be faso ko la ale te yera kola. La fia ka samba flani muga ane nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain me tunga la fia bolo banangoroni ka fe no terrain kelingen la bela jele titre foncier di 15/20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war ke me duruni bi wolonvla ani saba awo ero war ke me duruni bi wolonvla ani saba fo sankele o konnala walma ero war ke me saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafia ka tona ni oye pari no so jo ton op mala samba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolon vla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafia na appartement ke banangoroni ka fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muga fo san nani o konnala awo san nani tunga lafia nana tunga range ulu lafia likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafia ka lanyini efemi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala aka gelen kosobe bi femi ye kuranko ta bina kunka niko kuranko maw koni bi unyele kosobe nga akati anga jamana bamal bamani wati na amta fo Burkina Faso ni wati ko folen kelen konna abi wati chama kon mo Burkina fana duku konna la kregren afaba koni quartier do koni bino abi wati chama mo kuranko ni te ulubulu kura misika tike abi chama ke ati yemunu koni ba to barakalo chama mito dibida munu ka barabe talike fini pasi kurambara uluni anyogona chama were ulu kon mani fina de kumbayini yoroma ofana bulu mita mayina ni wakati na kuna funia uko ni ayira kasangani tenendo avril kalo klishegi temani samba fla ani muga anani ma sababu yangu ni uluko ni kunye chenche bola uyo uko ni tumekulu konna la basa fela ni kulu koni ndafirla ni uliyo kuru ndafirla kuma mina mafla koni sira kirabo nga ma kelen koni masika yarabo mi yera koni shik metalike sambi sababu yangu la chela moko kondo ale koni tura feme ikado kafoni kulu dafirli koni na ni yoro sike bako koni ayira kafo kwa kuna fundi koni konna la ko feme ikado kafo sanwosa ni wale anonu koni meke bafi ani bako koni konna la hali atete mekalo kelen boya ko ka segu dugu shifina karo koni fana tura ni bakelen koni ukonna la kasangani anga jamana fintigla ko ka wuli ka joy araba temene shuka aduje alamsalani ukoni tunye kuni anga jamana force de défense de la sécurité ni o anga fintigla ka FADC mo uka wuli ka jo konna la nyafuke dugu konna la ukoni sera ka gati mawni o groupe armé terroriste mawi karogala dina tigla mamunu koni kunkeleno ka nyafuke dugu sigiba koni ka baga koni mine ula ukoni baga bishegi ani shegi walma mishi bishegi ani shegi de kodi bine mni manuna ka ula sigi femi dugu ma koni ma dugu ma koni siraka uka bagan koni kula donc asabu koni keni uka tamasire munu koni be mishula wa obna to fana femi bagan non tigla ma klikene bradara mina sike ka bagan ulu koni soro o kama femi nyafuke préfère koni aye foli ni wala nyuma dota kanye shin femi anga fintigla koma ukoni selen ko fe kani baraba yin koni inke ukoni kunyeni baga ko fale no minen yoro sigi baga la ka to koni takuda jaga ko ode koni kuna femi karo ka fo kilometri bisaba anduru boyanko nyafunke koronya fala oni nyokoche
fɛn min ye dialogue intermalien o kɔni maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ kɔni ka sigi ka kuma ye o kɔni a marabolo kɔni sigi walima a sigida kɔni sigini o kɔni phase communale o baaraw kɔni bɛna daminɛ avril kalo tile 17 min bɛ to sen na fɔ avril kalo tile 15 min bɛna kɛ an ka jamana commune kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la ni kunnafoniya kɔni dira fɛn min ye dialogue intermalien yɛrɛ comité de pilotage ma o kɔni fɛ avril kalo tile 5 tɛmɛnen san o san an kɔni tun bɛ ka kule funteni bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ faba kɔnɔna la maaw kɔni kulela funteni bolo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sunkalo kɔni kuncɛ wagatiw kɔni na nka n'i ye tile ko kuma kɔni fɔ maaw miiri bɛ taa jamana marabolo min na ko o tile ko ka jugu o kɔni ye Kayi de ye ni wagati in na Kayikaw fɛ yen nɔ filiw Senegali min kɔni bɛ yen nɔ n'i tagara i bɛ taa sɔrɔ o kɔni de falen don tew i b'a fɔ da kɔnɔ ɲi ka sabu kɛ tile ka kala maaw kɔni bɛ taa o yɔrɔ kɔni na ka taa u yɛrɛ kɔni ni lahinɛ ka sanga ni avril kalo tile 4 tɛmɛnen ye fɛn min ye ka dɔn ka fɔ tile kɔni yɛlɛla ka taa fɔ kilomɛtiri 48 boyanko la Kayikaw olu kɔni fɛ yen nin kɛra degunba ye kosɛbɛ a yɔrɔ sigibagaw bolo. A yirala kabini wagati jan tɛmɛnen na an ka jamana kɔnɔna la ko silamɛ bɛ taa fɔ maa 95 kɛmɛ sara walima maa 99 kɛmɛ sara la o kama karamɔgɔ kɔni ka ca silamɛya fana yira bolofara caman kɔni yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ la a bɛ faamuya k'a fɔ ko a bɛ diinɛ kelen de kɔni ye o kama karamɔgɔ caman kɔni bɛ wajuli kɛ fɛn caman kan minnu dɔw yɛrɛ kɔni na dɔw bɛ kuma dɔ fɔ minnu faamuya man di hakili la kosɛbɛ o bɛ amiri bila ka taa an ka karamɔgɔ dɔ ma ni o kɔni ye Abubakar So ye ale kɔni ka wajulu kɔni kɔnɔna la i b'a sɔrɔ a ka kuma kɔni dɔw tɛmɛcogo la i bɛ taa sɔrɔ a faamuyali cogo ma nɔgɔn kosɛbɛ ka d'a kan a ka wajuli kɛ cogo ni karamɔgɔ caman ta kɔni tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ fiyewu i b'a faamuya cogoya min na o kama fɛn min ye beji ma ye olu kɔni kun ye a wele. Ayiwa ni ne bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniyaw la an bɛ fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a ye sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la ni a bɛ fɛ a ka jagofɛnw ka lakodɔn a ka cakɛdaw ka lakodɔn a b'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la o kama an bɛ foli kɛ aw ye an b'a fɔ Ala k'an ka jumaw caya aw kama ɲɔgɔnna wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an ka jamana basigi.